aw bisimila sharabdon kono Cherif la jabaran soka anga bi hakilna o be tarike critique so min sigren be jago kama no be wele ko tribunal de commerce mission et compétences anga bi hakilna abe odeka danfara jume me tribunal de commerce ale ni tribunal taw ni ɲɔgɔn o danfara ani akabara ani fanga mun kalifalen no ala o bara kono amina o de fɛsɛfɛsɛ aw ye bi wala walasa ka se ka o kɔrɔfɔin ka ɲɛfɔ an ɲɛna ka ɲa an ye maa wele maa min bolo bɛ baara in na ni o ye monsieur Fode Ousmane Jakite juge au siège au tribunal de commerce de Bamako ale bɛ an bolo kɔrɔ bi walasa ka anw bilasira bi bɔlen kɔ a la an n'a dɔ fana tribunal de commerce ye ale jɔyɔrɔ ye jumɛn ye a bɛ lasɔrɔ cogo jumɛn ni kiiri tigɛra la ni an ma jɛn n'a kiiri ye an bɛ se ka sira jumɛnw taama walasa an ka laɲini ye min o ka sabati o la debi min tun bɛ an ɲɛna tribunal de commerce baara la bi ni ala sɔnna o na bɔ an ɲɛna o la monsieur le juge i nana an ka weleli jaabi walasa ka se ka jamanadenw kunnafoni tribunal de commerce ale baara kɛcogo la i ni ce i ni baraji. Comme il y a fait tout ça, on a weleli diyara n ye parce qu'en réalité mɔgɔ caman bɛ min tɛ tribunal commerce ko ɲɛdɔn i ka kuma fɔlɔ la i ko ko an ka ɲɛfɔli kɛ tribunal commerce ko la différence danfara min b'a ni tribunal tɔw cɛ tribunal tɔw la i b'a ye bon furusako kumaw bɛ yen kasolako kumaw bɛ yen mais tribunal commerce ye tribunal ye tribunal min n'a sigilen don ka commerçants bɔ ɲɔgɔn na k'u bɔ ɲɔgɔn na cogo di n'a sɔrɔ gɛlɛya b'u cɛ min bɛ se k'u lase kiiriso la u ma bɛn ko la donc u bɛ se ka tribunal commerce saisi min bɛ se ka sariya f'u ni ye k'u bɔ ɲɔgɔn na quoi voilà. D'accord o ye a ka mission ye donc n'i ye o mission jateminɛ i da sera commerçant ma mais est ce que an bɛ commerçant minnu dɔn o commerçant kelen ninnu de ko don. O commerçant kelenw de don jagokɛlaw de don donc jagokɛlaw fɛ na jagokɛla o ye a appellation générale o y'o foroba tɔgɔ de ye sinon tribunal de commerce la ni banques bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ se ni entreprises bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ se ni industriels bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ se comme transporteurs bɛ ɲɔgɔn na olu bɛɛ ye jago de ye donc fɛn fɛn bɛ jago kɛ donc n'a fɔra tribunal de commerce o ye jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ani mɔgɔ min bɛ baara kɛ minnu bɛ jago sira fɛ a bɛɛ ye commerçant ye voilà. D'accord mais est ce que i bɛ se ka walawalali dɔ di an ma o la o jagokɛla ninnu jagokɛla modèle jumɛnw de don précisément. Bon, jagokɛla bɛɛ de don jagokɛla bɛɛ don parce que n y'a fɔ cogoya min na ni banque par exemple banque fila bɛ ɲɔgɔn na baarakɛɲɔgɔnya la kow tɛ ban a bɛ se ka kɛ bɛnbaliyaw bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ donc n'a fɔra k'u bɛ ɲɔgɔn na jago sira fɛ u tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ ni tribunal de commerce tɛ bon i yɛrɛ i bɛ minnu wele ko commerçant jagokɛlaw n y'a yira suguba mɔgɔw minnu bɛ feere kɛ sanni feerekɛlaw dɔ bɛ se ka fɛn dɔ juru don dɔ la n'a sara kuma sara a ma sara ou bien o ma bɛn ko la u bɛ se ka taa tribunal de commerce la donc jugew bɛ yen minnu bɛ a tranché u ni ɲɔgɔn cɛ. D'accord mais est ce que o jagokɛla ninnu kɔnɔna na bi an bɛ se ka banques tɔgɔ fɔ a la ka compagnie d'assurance fana tɔgɔ fɔ o jago in kɔnɔna na. U tɔgɔ bɛ fɔ a la parce que comme aw bɛ min dɔn o ye jagokɛla sugukɔnɔmɔgɔ ye feerekɛlaw mais sariya la mɔgɔw bɛ yen a bɛ fɔ olu ma commerçant minnu fana ka baara bilalen commerçant ka wari bɛ mara min banque la bon ni wari marala banque la a bɛ se ka kɛ u bɛ juru ni fɛnw ta banque la n'u ye juru ta banque la a bɛ se ka kɛ a caman na u tɛ bɛn u ni banque tɛ bɛn sara cogo ni fɛnw na ou bien u bɛ ban ka sara o kuma bɛ taa fɔ min a bɛ taa tribunal de commerce de la donc a tɛ komi minnu bɛ sanni feere la u ni ɲɔgɔn cɛ dɔw fana bɛ yen olu tɛ sanni feerekɛlaw mais statut b'u bolo statut min b'u kɛ commerçant ye comme banque la ɲɔgɔnnaw est ce que i y'a faamu voilà n t'a dɔn n'i ye faamuya sɔrɔ o yɔrɔ. donc an bɛ se ka banque fɔ a la ani jumɛn. il y a les banques assurances b'a la transport b'a la domaine du transport ani industrie c'est-à-dire les usines et consorts. olu bɛɛ lajɛlen bɛ olu bɛɛ bɛ commerce hukumu kɔnɔna na. donc ni kungo bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ walima fɔɲɔgɔnkɔ bɛ olu dama ni ɲɔgɔn cɛ banque fila ni ɲɔgɔn cɛ walima compagnie d'assurance fila ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa bila compagnie transport ma donc u tɛ taa tribunal tɔw la baara bɛ o kiiri bɛ tigɛ yɔrɔ min na jago sira de don jago sira don a bɛ taa jago tribunal min bɛ jago kow ɲɛnabɔ a bɛ taa yen. d'accord donc o tribunal min bɛ jago ɲɛnabɔ an b'a fɛ ka dɔn n'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ
i bɛ taa sɔrɔ n'o ye les 6 communes de Bamakɔ i bɛ taa sɔrɔ kiiritigɛso b'a bɛɛ kɔnɔ mais est ce que tribunal de commerce fana a bɛ joli bɔ Bamakɔ kɔnɔ fo ka taa bila Mali yɛrɛ la. Bon, ɲininkali diyara n ye. Tribunal de commerce ye 3 de ye Mali bɛɛ. Tribunal de commerce fɔlɔ o ye Kayi, le tribunal de commerce de Kayi o bɛ Kayi région gérer, o bɛ Kayi région gérer. Maintenant tribunal de commerce dɔ bɛ yen o ye Bamakɔ ta ye, o bɛ Bamakɔ sigida 6 gérer, en même temps a bɛ Kulukoro gérer, a bɛ Segu gérer, a bɛ Sikaso gérer. A sabanan ye Mopti ye, tribunal de commerce de Mopti, o bɛ Mopti gérer, a bɛ Tombouctou gérer, a bɛ Gao gérer, a bɛ Kidal gérer. 3 dɔrɔn de Mali bɛɛ. Mali bɛɛ o y'a 3 dɔrɔn ye. Donc ni fɔɲɔgɔnkɔ dɔ bɛ ni commerçants i da sera mun ma k'a daminɛ banques la, industries, assurances fo kana se transport ma. Donc hali ni o dɔ kun o bɛ Segu mara la walima Sikaso mara la a tɛ se ka ɲɛnabɔ Segu, a tɛ se ka ɲɛnabɔ Sikaso fo Bamakɔ yan. Bamakɔ parce que compétence tila tilalen don. A fɔra i ye cogoya min na Kayi o bɛ Kayi mara bɛ gérer. Bamakɔ a bɛ Bamakɔ sigida 6 gérer, a bɛ Kucala gérer, a bɛ Segu gérer, a bɛ Sikaso gérer. Maintenant Mopti fɛnɛ o b'a ta Mopti la fo Kidal, o b'o fɛnɛ zone bɛɛ gérer. A tila tilalen don o cogoya la. D'accord, monsieur le juge, sisan n'i ye kiiritigɛsow ta k'a lajɛ i bɛna sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko composition, c'est à dire que ale yɛrɛ sigilen don cogo jumɛn ni kiiri bɛ tigɛ an b'a ye mɔgɔw bɛ yɛlɛ kiiri la, mɔgɔ kelen tɛ kiiri tigɛ kuma dɔ mɔgɔ 2 fo ka taa se mɔgɔ 3 ma u bɛ yɛlɛ kiiri la k'a tigɛ. Donc aw fɛ yen nɔ tribunal de commerce la o kiiri tigɛ a composition bɛ kɛ cogo jumɛn. Ayiwa basi tɛ anw fɛ yen nɔ c'est à dire ni kiiri bɛ tigɛ i b'a ye juge bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma magistrat o ye sariyatigi ye min yɛrɛ ye sariya kalan i b'ale ye fini finman la. Bon i bɛ mɔgɔ 2 y'a kɛrɛfɛ mais olu ye civil ye, kelen bɛ kɛ kini fɛ kelen bɛ kɛ numan fɛ, a bɛ fɔ olu ma juge consulaire. Juge consulaire ninnu ye juge ye, juge minnu ni u bɛ sugandi u ka sigida baaraw fɛ. Par exemple i bɛ taa sɔrɔ banque mɔgɔw olu bɛ mɔgɔ damadɔ bila, tribunal o tribunal i bɛ taa sɔrɔ assesseur 4 juge consulaire 4 de bɛ yen, 2 ye titulaire ye tɔ 2 olu ye suppléant ni dɔ ninnu n'u empêché la 2 min na. I bɛ taa sɔrɔ assesseur juge consulaire dɔw bɛ sugandi banque ka niveau la, donc dɔw bɛ sugandi industrie niveau la, dɔw bɛ sugandi pratiquement assurance niveau la. Donc domaine o domaine pratiquement o b'a ka mɔgɔ kelen di. Olu de bɛ fara ɲɔgɔn, olu de bɛ na sisan parce que juge fɛnɛ mɔgɔ a ye sariya de kalan mais a ma jago kalan, a ma jago kalan. Donc n'a bɛ jago kuma fɔ il faut que jagokɛla dɔ ka kɛ kɛrɛ 2 la hali n'a bɛ don fili kɔnɔ minnu bɛ se ka bɔ fili kɔnɔ. C'est pourquoi olu ye mɔgɔ 2 ye juge ye kelen, pratiquement les décisions bɛ ta juge b'a fɔ a sariya ko tan nka aw hakilina ye jumɛn, min bɛ kini fɛ o b'a ta fɔ, min bɛ numan fɛ o b'a ta fɔ. A ka ca Ala fɛ mɔgɔ 3 mana hakilina min ta o tɛ fili m'a fɔ fili tɛ bɔ a kɔnɔ mais fili bɛ se ka dɔgɔya, fili bɛ dɔgɔya quoi. C'est pourquoi olu ye juge consulaire olu de bɛ juge yɛrɛ dɛmɛ, olu ye magistrat dɛmɛ k'a ka baara kɛ. Donc composition na i b'a ye juge kelen bɛ yen, juge consulaire 2 bɛ kɛrɛfɛ, greffier bɛ kɛrɛfɛ o fana bɛ sɛbɛnni kɛ, ale ka baara ye sɛbɛnni, o de ye a composition ye. D'accord, mais o la o kɔrɔ ko procureur ale tɛ tribunal de commerce kɔnɔna na. Non, procureur da tɛ don yɔrɔ kuma la, procureur tɛ yen, juge a n'a ka juge consulaire ani greffier dɔrɔn, procureur de tɛ yen. D'accord, o mɔgɔ 3 ni o bɛ a bɛ min wele ko délibération n'o ye ka kiiri yɛrɛ tigɛ ka jaabi bɔ a la sisan. Donc mɔgɔ 2 minnu bɛ yen ni o tɛ juge n'u ma jugeya kalan yɛrɛ kɛ olu fana da bɛ don délibération min y'o gundo ye u da bɛ don a la parce que n y'a fɛ cogoya min na olu an ye sigida an ye baarada damadɔ fɔ an ye jago fɔ o ye commerce yɛrɛ en général an ye banque fɔ an ye assurance fɔ an ye transport fɔ an ye industrie fɔ o ye baarada 5 o bɛɛ ka représentant bɛ yen. Bon, juge i mana kalan cogo i ye sariya de kalan. Sariya b'a fɔ par exemple
banque hukum la ni juru bɛ mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ o sariya kisɛw bɛ ale b'o bɔ a b'o fɔ juge consulaire mais juge consulaire min fana bɛ yen tu verras que olu fana u bɛ domaine dɔ mɔgɔ de y'u bila ka na n'o kiiri bɛ ka kɛ olu fana bɛ se k'e bilasira sariya ko t'a mɛ a bɛ kɛ tan anw ka domaine na a baara bɛ kɛ tan u b'i bilasira quoi bilasirali de don est-ce qu'il y a un faamuya donc c'est un truc a dilannen don k'a ɲa c'est comme si ka fili dɔgɔya baara kɔnɔ n'a dana juge dɔrɔn ma juge ma banque kalan i ma industrie kalan ou bien i ma assurance kalan ni kelen bilala k'a kɛ minnu b'i ɲɛkɔrɔ n'u ka kiiri kɛ bɛɛ bɛ fɛ a da ka diya ale de la koyi bon ni bilasirabaga t'e la i bɛ fili dɛ o tɛ. D'accord. Voilà. Donc délibération na a mɔgɔ saba bɛ jɛ. An bɛ jɛ ka décision ta n'an bɛnna min na o de bɛ kɛ décision ye. D'accord kɔrɔ juge kelen ka décision tɛ kɛ o tɛ taa mɔgɔ saba fila min bɛ ka fara juge yɛrɛ kan. Bilasirabagaw b'i bilasira o saba donc ni fila ko ko a ka kɛ cogoya min na a bɛ kɛ ten kelen bɛ to kɛrɛfɛ. Bon ale min ye juge ye sisan nɔ ni e ko ko décision na ko an k'a kɛ tan ni tɔ fila in fana bɛnna ko dɔ kan min tɛ e yɛrɛ ni dɔngɔ ye kosɛbɛ e bɛ taa o tigi kɔ. A caman na ni i convainculen don k'a fɔ ko u tɛ tiɲɛ kan jagoya tɛ i ka kiiri tigɛ parce que e de b'a signé jagoya tɛ i b'a fɔ aw ko ta mɛ ne ma sɔn i bɛ se ka kiiri di mɔgɔ wɛrɛ ma o ka kiiri kɛ mais a ka ca ala fɛ n'i fana bɛ fili la i fana adamaden n'i ka so voilà a b'o cogo la quoi. D'accord donc sisan o kɔfɛ ni décision min bɛ ta o la sisan ni kiiri tigɛra jaabi min bɛ bɔ kiiri kɔnɔ affaire tɔw la i komi ni studio kelen kɔnɔ ani tribunal de travail an nana an kumana o ko appel b'a la ni o ye n'i ma sɔn tribunal ka décision ma i bɛ se ka taa cour d'appel la Bamakɔ ka appel kɛ tribunal de commerce fana na ale appel ko bɛ sira jumɛn kan ni appel kɛyɔrɔ b'a la. Ayiwa donc ni tribunal de commerce ye kiiri kɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ ni kiiri ma diya kelen ye kiiri jaabi ma diya ye a bɛ se ka appel kɛ cour d'appel la. N'a ye appel kɛ cour d'appel la n'olu fana ye kiiri tigɛ ni kiiri ma diya dɔ in fana na tuguni olu tɛ taa cour suprême na dɛ u bɛ taa CCJA de la. CCJA ça c'est la cour commune de justice et d'arbitrage d'Abidjan c'est-à-dire o ye cour min ni jamana 17 fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ bon an ka jagoko sera la n'aw ka jamana fɛn fɛn y'a signé c'est un traité jamana fɛn fɛn y'a signé jamana n'a y'a sɔrɔ déjà kiiri kɛra aw ka tribunal la ka kɛ cour d'appel la aw ma bɛn a la aw ka cour suprême da tɛ don a la o ye bɛnkan de ye a bɛ taa ni tribunal in de la a bɛ taa ni cour in de la Abidjan cour in sigilen bɛ Abidjan ale dernier cour ye CCJA ye o bɛ kɛ Abidjan. D'accord donc o kɔnɔna na an ka Mali cour suprême ni a bɔra cour d'appel la ni maa min ma sɔn cour d'appel décision ma ale tɛ se ka taa cogo si la cour suprême na fo Abidjan. CCJA. Bon sisan o la qui a qualité maintenant à saisir un tribunal de commerce m'a fɛ ka min fɔ jɔnni yamaruyalen don ka se ka tribunal de commerce k'ale saisir affaire la. O ye mɔgɔ jamakulu fila de ye. Jumɛn ni jumɛn. Aw b'a fɔ minnu ma commerçant parce que aw b'a fɔ minnu ma commerçant komi na o ye jagokɛla ye mais comme mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ activité kɛ activité min n'a bɛ se ka fɔ ko jago don olu fana bɛ se k'a saisir donc jagokɛlaw yɛrɛ dans le sens large du terme jagokɛlaw b'a min wele jagokɛla sanni feerelaw olu ye jagokɛlaw ye olu bɛ se k'a saisir maintenant minnu fana bɛ yen u tɛ jago kɛ mais ni jagokɛlaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ou bien u bɛ baara kɛ baara min n'a bɛ se ka kɛ comme jago n'a ye nin secteur ninnu cité tan olu fana bɛ se k'a saisir n'o ye commerce ye n'o ye banque ye assurance industrie et domaine du transport k'o fara jagokɛla normal kan olu bɛɛ bɛ se k'a saisir. D'accord ni nin ye a saisir cogo ye donc ale dossier bɛ monter cogo jumɛn na ani min bɛ wele komi nin studio kelen kɔnɔ ani tribunal de travail olu ka kuma na olu ko conciliation min ye wari musaka min kan ka sara ko o tɛ sara olu ka niveau la aw fɛ yen procédure la o conciliation n'o bɛ sara o ye joli ye. Bon tɛ se ka kuma o wariko kan parce que o tɛ n ka domaine kɔnɔ wariko fɛn fɛn ye wariko ye tribunal la juge da tɛ don o la greffier de b'o gérer c'est-à-dire ni dossier labɛnna ni min bɛ fɛ ka dɔ wele kiiri la n'i ye papier dilan
ni nana na ipta présent ipta na présent fi ni présent ya ka fo affaire min do abse ka juge en fi présent mais a seba kan ko ka consigne na seba ko a consigne au koro di ya maria ikata an awor sara pour que affaire be juger maintenant no kara no seba na kan ipta greffier de fi greffier en chef de fi ipta conscience on sera et le subedima mais à montant tu sais qu'il faut parce que maintenant de domaine colonté domaine maîtrise au final domaine vrai greffier de boy rocher ya fam dossier bana peu abi so ga dawma kiri lisra kansa taron ya fam voilà. D'accord, monsieur le président. Et si ça et ka kuma kono ya jira ka fo ko Bamako nanye Bamako beta ka lajɛ ko tribunal de commerce kelen de be Bamako. Oh, abara munu me ka kono ani akan ga seji sira mun fɛ no e ka lasɔrɔ sira mun fɛ I da do bɛɛ lajɛlen na. Oh, mais mɔgɔ min b'a fɛ ka lasɔrɔ sisan Bamako ka bon tribunal de commerce me Bamako a sigiyɔrɔ bɛnnen do yɔrɔ kelen jumɛn ma coy. D'accord, a sigilen bɛ Voxuda yɔrɔ la Cour suprême kɔrɔlen ni aw b'a fɔ ma Cour suprême kɔrɔlen fa tun bɛ Voxuda yɔrɔ la Malitel bila kɛrɛfɛ ni tɛmɛna yanni bɛ se kaso ba ma donc I bɛ virer I gauche fɛ I bɛ taa yen nɔ donc I bɛ ɲininkali kɛ a bɛ yen ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Cour suprême kɔrɔlen don n'a bɔra yen nɔ donc tribunal de commerce bɛ o local de la sisan quoi. D'accord. Voilà. Donc au kɔnɔna na sisan baara o baara n'a bɛ kɛ surtout nous y juridiction spécialisée c'est la juridiction spécialisée au kɔnɔna I b'a sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ justiciable kan o ye maaw ye maa minnu ka kiiriw kan ka taa a yɔrɔ la laɲini bɛ maa minnu fɛ walima bi kɛra maa minnu kan jago sira fɛ I n'a fɔ y'a fɔ cogo min na o tigilamɔgɔw e yɛrɛ ka jateminɛ na bi gɛlɛya jumɛn bɛ olu kan. Gɛlɛya minnu b'u kan c'est que o gɛlɛyaw u dadɔnnen do u tɛ sariya dɔnbaliya gɛlɛya bɛ yen parce que là c'est la yala méconnaissance de texte mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u t'u ka kɛ o dɔn donc ni t'i ka kɛ dɔn I t'a dɔn I bɛ taa défendre yɔrɔ min na caman bɛ yen nɔ o ye gɛlɛya fɔlɔ gɛlɛya filanan ye min c'est que actuellement Bamako fɛn o fɛn bɛ yen n'a wulila mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn cɛ an ka taa polisi la an ka taa gendarmerie la mais pratiquement hali jagokɛlaw bɛ ɲɔgɔn cɛ ka taa polisi ni gendarmerie la mais tu verras que au bɛɛ gɛlɛyaw ye quoi mais ne fɛ o bɛɛ bɛ na dɔnbaliya kɔnɔna ninnu na sinon n'i y'a dɔn I bɛ jago sira de kan e ni min bɛ ɲɔgɔn na jagokɛla de don par exemple dɔ d'i ma jagokɛla yɔrɔ c'est très important c'est à dire mɔgɔ min bɛ jago kɛ n'a ni jagolakɛla wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ taa tribunal de commerce la mais e ye jagokɛla I ye juru don mɔgɔ la mɔgɔ min tɛ jago kɛ I tɛ se ka taa n'o ye tribunal de commerce la dɛ I bɛ taa n'o ye tribunal civil de la. Donc, le commerçant, il ne peut que, c'est-à-dire, assigner le non-commerçant que devant la juridiction civile. Et Djagokele, mais il y a du Mogolamine et Djagokele. Donc, il s'est allé au tribunal commercial. Mais moi, je suis Djagokele, n'a du commerçant, a vu le tribunal commercial. Donc, allez, choix à aller. N'a déjà vu le tribunal commercial, n'a déjà vu le tribunal civil. Est-ce qu'il y a femme? Donc, olu bɛ charia dɔnbaliya ye quoi parce que f'i ka hakɛ de dɔn f'i ka hakɛw de dɔn bon ne fɛ o gɛlɛya filanan gɛlɛya sabanan ye min c'est que pratiquement mɔgɔ caman bɛ activité commerciale la dogodogonin na. O dogodogonin o ye jumɛn ye I bɛ se ka. Voilà dogodogonin ninnu ye min ye o bɛna se an ka ɲininkali yɛrɛ laban yɔrɔ ma parce que en réalité dogodogonin ye min ye c'est que n'i ye commerçant ye sariya bɛ protection dɔ de da I kan. Commerçant, ni commerçant, il déclaré ce qu'on appelle le registre de commerce et du crédit immobilier, RCCCM, comme tu l'as dit. Ni immatriculé le numéro bila tout, et Djabala donné nous, il veut Djabouke, il veut charia impose ça en taxe à Niema. Bon, ni Kongoï sera ni dans le commerce là. Boda obise ka di ima. Mais moi, mais Djabouke, Djabou qualité tila. Ou bien Djabou la ema la kodon. Il m'a la donné tout il m'a immatriculé. Bon, et ce qui dit d'avantage quand nous immatriculé nous avantage bien à dolma koloka di ema. Est-ce qu'il y a femme? Donc au Tchaman non, il y a des activités clandestines, des gens des activités génératrices de revenus. Vous voyez sera là tout, mais où t'es charia ka dafa. Où t'es façon ka dafa, c'est ce que je vais dire. Donc ni ma dafa, ni protection B au retour, tu peux pas prétendre à ça aussi. Voilà. Donc au kɔrɔ maa min enregistré tɛ RCCM na
Nous avons le registre de commerce et de crédit immobilier. Au tigilamɔgɔ tɛ se ka postuler misalila marché o nɔfɛ ni jamana ka marché dɔw wulila ale tɛ se ka postuler o nɔfɛ hali n'a sɔrɔ a ka entreprise créelen b'a bolo. Bon, jamana yɛrɛ ta ka bon, même un particulier, par exemple mɔgɔ gansan n'i ko marché di mɔgɔ ma ou bien baara di mɔgɔ ma n'a tigi ma lakodɔn n'a tununa n'i ka wari walima wari ɲagami i bɛ taa ɲini kuma tɛ jamana yɛrɛ ka marché ma, c'est-à-dire il faut k'a kɛ mɔgɔ ye min lakodɔnnen don n'i lakodɔnnen don i bɛ sariya sira fɛ i bɛ jamana ka hakɛw dafa parce que un commerçant n'i bɛ tɔnɔ sɔrɔ i bɛ État ɲɛyɔrɔ de di n'i bɛ État ɲɛyɔrɔ di donc i matriculé don numéro b'i la tout i fana bɛ État ɲɛyɔrɔ di bon au retour n'hali ni kan bɔ fɛn dɔ condition de bɛ fɔ a fɔ ah pour que i ka nin baara in kɛ il faut que nin condition ka dafa o condition na immatriculation b'a la o bon n'o tɛ la e bɛ taa min dès lors d'emblée e bina parce que e bɛ n'i kan bɔ fɛn min e b'a dɔn i tɛ condition dafa déjà donc le conseil que je peux donner c'est que i bɛ baara o baara la n'i bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la façon yɔrɔ dili o ye diyagoya k'i yɛrɛ ko fɔ a bɛ yɛrɛ de protéger par exemple o kuma ma surun ye min ye i bɛ taa sɔrɔ jagokɛla kelen min juru ka ca la bon n'a y'a kun bɔ kɔrɔn fɛ dɔ b'a lajɔ n'a y'a kun bɔ tilebi fɛ dɔ b'a la bon sariyaw bɛ yen minnu bɛ juge yamaruya k'a ka jurumanitigiw wele k'a f'u ye a an y'a jateminɛ a y'a ka bilan di an y'a jateminɛ a bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ nin temps sariya ko ka nin d'a ma a y'a hakili sigi k'a kɔnɔni kɛ pour que a bɛ se k'a kunkolo bɔ ji la dɔɔni ka se ka bamanankan don ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni a ka aw taw aw fana k'a kɛ dɔw bɔ yen mais ni e ma lakodɔn n'i taara o la on va te dire tu peux pas bénéficier de ces mesures là voilà donc bɛɛ ka taa i immatriculer jago dɔgɔmani n'a fitinin tɛ n'i bɛ fɛn sɔrɔ i ka t'i immatriculer a b'a to jago faso yɛrɛ fana b'a dɔn min bɛ don ale ka waganɛ kɔnɔ a bɛ se ka basé o kan est ce que i y'a faamu a kɛ kun ye o de ye quoi voilà. bakuruba la sariya jumɛnw bɛ boli kɛrɛnkɛrɛnnen na jago kan mun ye aw yɛrɛ ka baarakɛminɛ ye ni o ye textes ye. textes la texte man ca kosɛbɛ jago sira fɛ. Il y a ce qu'on appelle le code de procédure civile, commerciale et sociale que nous utilisons couramment en un tribunal là. O ye Mali yɛrɛ code ye ale bɛ kuma jago kow kan pratiquement a bɛ kuma jago kow kan bon n'o bɔra yen n ye min f'i ye OHADA textes fana bɛ yen OHADA yɛrɛ pratiquement OHADA textes yɛrɛ bɛ yen nka anw ka textes bɛɛ dun parce que en réalité OHADA textes ninnu de bɛ appliquer jagokɛlaw la donc fɛn fɛn i bolonɔ bila voilà pratiquement a bɛ appliquer au dugu la texte fila in dɔrɔn de bɛ appliquer jagokɛlaw la civil tɛ appliqué pénal tɛ appliqué comme tu viens de dire procureur da kuma t'a la et civil fɛnɛ tɛ jago sira de don donc code de commerce kun bɛ yan mais pratiquement pour application elle est devenue un peu de jet. Il y a le code de procédure civile le commercial et social o b'an bolo OHADA fɛnɛ ka OHADA texte fɛnɛ b'an bolo donc minnu bɛ jagokɛlaw ka sariya c'est-à-dire kiiritigɛ nɔgɔya an bolo an b'olu textes utiliser quoi olu fila de b'an bolo sisan. donc baara bɛ kɛ n'o texte fila de ye ka caya Mali la essentiellement texte wɛrɛw bɛ yen parce que kiiri kɔnɔ ka kuma ka ca dɛ a dɔw la i bɛ se ka obligé ka maga civil la fɛnɛ. d'accord voilà. mais est-ce que tribunal de commerce an bɛ min wele ko une juridiction de répression est-ce que a bɛ mɔgɔw bila ka taa kaso la. non comme je t'ai dit au début il y a pas de programme de mɔgɔw datugu comme juge fɛnɛ bɛ se ka kɛ mais anw fɛ yen nɔ datuguli ko kuma tɛ yen procureur tɛ yen mandat ko kuma tɛ yen a ye taa karisa ɲini a ye taa nɔfɛ o kuma tɛ yen min bɛ anw fɛ essentiellement karisa ko karisa bɛ dɔ bɛ n ka so kɔnɔ a bɛ n ka magasin kɔnɔ a bɛ baara de la a bɛ jago de k'a kɔnɔ juru b'a la tout ou bien n ka fɛngɛw b'a la mais mɔgɔ datugu ko kuma t'anw fɛ o tɛ yen quoi a bɛɛ jago ko ye de. d'accord o la sisan ladilikan laban jumɛn b'e bolo monsieur le juge nin waati in ka ɲɛsin jagokɛlaw ma ni e ka jateminɛw yɛrɛ bɔra a kan. ladilikan laban min bɛ yen c'est que n b'a fɔ bɛɛ u ka sariya ɲini u k'a dɔn u k'a bato a banna c'est tout.
alsa shirfula jabarasu flebagaw ko aw me sharia blo ne kono sharia blo me kuma sharia ka jamana yere sigi choko baraka nga ke choko mununa wala saka sega aw kalanka aw famia o baraka choko la ola anga bi hakna alekum minka o de terminal de commerce le terminal de commerce mission et compétence akabara ani fanga mun kalfalendo ala wala saka sego bara sigi senga ola o anye ma wele kana mami ni awye ala mesano ni oye monsieur Fode Ousmane Jakte flake ayi warawlari de nin koina o angan kata sera mun fe la delika mi fanan dira jago kelawma anga njija anga o la delika nunu ango bla barala ni o kera an yere dama anga lakana bala ni oye anga sécurité kuma dola ko ibi do ki ga jago ka solite mawla bo kalama o do ni kono na ibna gere do soro gere na ka sawi ka to eretna se ka bonno wala ble wala kangan clé ka sharia ka de bato ni o kera jamana abe yirwa bara mi yere ni amba kono gele mun bala o gelaw tamamna wuli ka bola wala monsieur Fode Ousmane Jakte amba fo ka wala nyando akan korofon na ka dangalula wala wati wene ni ala sona amina nyogon soro jam kamere kono minye aw kunwe sano aw mako bala wala saka wala soro munna na ala sona amina aw kama sera blon aw detay akame wati wene